Mifa production filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ ko nin ye an sigitɔ ye an ka dɔgɔkun kunnafoni kibaruya kan ne ni n denkɛni bi yan Isufu Mukutari Ba Tarawele ça va Ba? Ala y'anw dilan anw fana y'aw dilan an bɛ Ala tanu i yɛrɛ dun buramuso ni denmisɛnninw alhamdulilayi an bɛ Ala tanu ayiwa bisimila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko nin ye an sigitɔ ye an ka dɔgɔkun kunnafoni kɔnɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ ko an ka dɔgɔkun kunnafoni bɛ to ka tɛmɛ an bɛ to ka kunnafoni ta k'u bamayɛlɛma an ka kan na k'a lase an ka bɔlɔlɔw siraw n'an ka telesow sanfɛla la bi kunnafoni bakurubaya la kunnafoni 6 ɲɔgɔnna b'an bolo CEDEAO ka ɲangili min binna Mali kan u y'o kurakuraya an da bɛna s'o ma Sunbeli Bube Mayiga Ala y'ale ka kalifa minɛ a la an b'a fɔ ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya k'a fara silamɛsuw kan an da bɛna s'ale ma sira yɔrɔ nɛgɛ tan na Guinéen 2 olu minɛna ni fobie caman ye an da bɛna s'o ma k'o walawala a naaninan an bɛna se an ka balontan bɛ se ko an cira an ka stade kurakura kɔnɔ wallahi o kɛra an da bɛna s'o la dɛmɛ bɛ a tabaga bolo ka walawala ɲɔnɔ ɲangini min tun talen don k'a ye ko ɲɔnɔ donsow sɛgɛrɛ donsow fana bɔra k'u ta hakilina fɔ ka kunnafoni yɛrɛ kuncɛ sa an ka artiste ba Abilaye Jabate n yɛrɛ denkɛni an y'a mɛn k'a fɔ ko ale ye kasara kɛ an da bɛna don olu la k'olu fɛnɛ nin kunnafoni de b'a bolo bakurubaya la an bɛna minnu walawala Mifa production ni Ondu TV sanfɛ n'Ala sɔnna bisimila Isufu Mukutari Ba Tarawele an bɛ kunnafoni daminɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ kunnafoni daminɛ ni jumɛn ye ninnu na an bɛ taa CEDEAO la ko CEDEAO mɔgɔw y'u ka ɲangini kurakuraya Mali kan u ye mun de fɔ yen Isufu Mukutari Ba Tarawele n y'a f'i ye san a n'a ka waati n ko tiɲɛ kɛlɛla fara in nka n'a ma to n ta la n faso kan kun ci o ye ko wɛrɛ ye i n'a fɔ fasoba Mali ale ni CEDEAO jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka bras de fer kɛ ni tubabuw b'a fɔ bras de fer anw b'a fɔ kɔkɔ da ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ an kun nan'a ye n'an y'a jateminɛ fɔlɔfɔlɔ la an ka jamana ɲɛmaaw kun ye san 5 ɲɔgɔn ko bɔɲɔgɔnko di nka an ka jamana ɲɛmaaw u seginna ka n'u kɔ ni ka n'a kɛ san 2 bɔɲɔgɔnko ye nka halisa o hukumu kɔnɔna la fɔ ka bɛn o tɛ ka se ka sabati ni jamana ɲɛmaaw ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka Asimi Goyita yɛrɛ n'o y'an ka camancɛ fanga ye ɲɛmaa ye ale kun ye wele bila a ma k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye n'a bɛna kɛ Gana Akara kɛrɛnkɛrɛnnenya la jumadon ko a ka a jija k'a se nka i n'a fɔ an jamana mɔgɔw caman kun hakilila tɛ an fɛ ko tɛ a ka tagali ye wa a bɛ n'a fɔ a ye jamanadenw lamɛn k'a sabu kɛ a ma taa ni cɛbɔ in kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kɔni farala ɲɔgɔn kan u y'a fɔ k'a fɔ k'olu fana b'u kan kan Mali b'a kan kan olu fana b'u kan kan k'a sabu kɛ olu kun ko k'a daminɛ kalo 12 fo ka taga se kalo 16 buyanko la ko an ka se ka an ka élection de labɛn o kɔnɔna la nka anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw yɛrɛ bɛɛ hakilina ye k'a fɔ ko u ka surun dɔɔni o tɛ Isufu ne ma se ka mun faamu yɔrɔ in na ko kuma la CEDEAO de bɛna Maliyɛnw ka baara k'u nɔ la wa olu ma élection ko la CEDEAO mɔgɔw ta tɛ jamanadenw ye koyi olu ta ye u yɛrɛ damaw de ka ko ye jamanaden caman yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaa ninnu u hami tɛ jamanadenw ka hami ye u hami ye olu yɛrɛ de ka hami ye o de hukumu kɔnɔna la o kɔni u farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Mali b'a la Burkina bɛ a la fo ka taga se Laginɛ ma k'a fɔ ko Mali kɔni ka sanction kɛra nka u ye délai di Burkinabew fɛnɛ ma ko ka olu ka jamana ɲɛmaa n'o yɔrɔ Kabore ko k'o bila yanni marisi kalo in tile 31 cɛ n'o ma bila yanni marisi kalo tile 31 cɛ o kuma ko o fɛnɛ olu bɛrɛma bere k'u b'o ta o ɲangili ni k'o da olu fɛnɛ kun Isufu Mukutari Ba Tarawele u bɔr'o la u nana u taara Laginɛkaw fɛnɛ fɛ yen u ko Laginɛkaw yɛrɛ kɔni ta ko fɔ tɛ o la k'a sabu kɛ olu yɛrɛ m'u damaga foyi la fɔlɔ ni olu fɛnɛ m'u jija yanni avril fɛnɛ laban cɛ ka fɛn f'u ɲɛna u bɛ fɛn mun faamu olu fɛnɛ bɛrɛma ɲangili u damala ɲangili o bɛ ta ka da u kan olu ta fana bɛna kɛ Amadu ye wa Amadu kɔni ni ne m'o de f'i ye n ko Amadu in yɛrɛ an kun bɛ siran an ye fɔlɔ de
ni fɛn ma kɛ ka ban ni a tɛ dɔn koyi mais de fait que embargo in yɛrɛ nana kɛ anw yɛrɛ sera k'a dɔn ko ja an bɛ se ka kalo 1 ni kalo 2 kɛ an maliyɛnw si ma sa an yɛrɛ ja jɔlen don a ɲɛna hali n'embargo ko o ye ne kɔni kelen-kelenna hakilina ye dɛ hali n'embargo in ma ban bilen an ka foyi tɛ o la nka jamana ɲɛmɔgɔw ka faralen ɲɔgɔn kan Isu Mukutari Ba Tarawele u kɔni bɛnna nin de kan k'a fɔ ko u kun ye ɲangili min ta ni ka Mali sɛgɛrɛ halisa o ɲangili in bɛ a kɔnɔna la walima Asimi Goyita a ka sɔn u ka fɔli ma ka élection labɛn n'o ye kalafili ye jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ se ka sigi maliyɛnw yɛrɛ b'u bolo kɔrɔta ka jamana ɲɛmɔgɔ min sigi n'a b'a fɔ olu ma ko démocratie yɛrɛ la an ye président minnu sigi donc ko o baara de kɛ kalo 12 fo ka taga se kalo 16 ma i bonya b'a la n ye bonya minɛ an bɛ b'o la Musafu an bɛ taa kunnafoni filanan na n'o ye Sumeli Bube Mayiga ancien premier ministre ancien chef de quoi là SA ɲɛmaakɔrɔ ani an ka a ye jɔyɔrɔ caman ta jamana in kɔnɔ ni a yɛrɛ kun bɛ fɔ ko le tigre de Badala intouchable o tɛ Isu Mukutari Ba Tarawele kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko ka i yɛrɛ ɲininka ko Sumala Bube Mayiga ka nin fatuli e ko Mali démocratie a tɛ ɲini kana kɛ fala ye dɛ ka sabu kɛ Amadu Tumani Ture Sumala Sise Ibrahim Boubacar Keita bi o ye Sumeli Bube Mayiga ye e ko olu bɛɛ tɛ tiɲɛ so bi n'o de f'i ye sani an ka don ka kunnafoni in yɛrɛ walawala an b'a dɔn k'a fɔ ko Sumeli Bube Mayiga silamɛ kun don a bɛ wajibiya anw kan an ka dugawu de kɛ ya Rabi a ma Ala ka hinɛ a la Ala k'a da yɔrɔ suma Ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye a kɛɲɛna si mun na ya Rabi a ma Ala k'o di a denw ma o de hukumu kɔnɔna la fasirikɛla kɔni ko ni an ye Sumeli Bube ta k'a lajɛ Sumeli Bube Mayiga mɔgɔ ba don fasoba Mali in kɔnɔna la nka o n'a ta o ta a kɔni fatura k'a to an ka camancɛ fanga laka ninnu ka minɛli bolo kɔnɔna la k'a sabu kɛ kunnafoni yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a kun fariganen don farigan in u ka somɔgɔw ni mɔgɔ caman y'a ɲini k'a fɔ ko a bɛ se ka labɔ cogoya min na yaasa a ka se ka i furakɛ jamana kɔ kan nka an hakili la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn o ma u ko n'a ye Sumeli Bube ta k'a lajɛ Sumeli Bube Mayiga kabi san 1990 ani 90 wagati a ko o depuis o wagati Sumeli Bube Mayiga cɛ kun don cɛ min ni maaw b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ général Ala ma hinɛna Musa Tarawele la ale ka fanga dafiri la n'o kɛra san 1991 Sumeli Bube Mayiga a kun nin bɛ o la Amadu Tumani Ture o nale o sanga Sumeli Bube o y'a ta ni ka a bila baara ɲɛfɛ yɛrɛ a ye baara caman kɛ o la jamana in kɔnɔna la yan faso in baara caman bɛ fasirikɛla b'a fɔ cogoya min na Sumeli Bube a kunkolo yiraw a kunkolo ma ye fɛn caman bɛ a donna fɛn minnu kɔnɔna la o de kama kɛra mɔgɔ ye fo a nana se ka kɛ fo an ka premier ministre yɛrɛ n'o ye an ka ministres bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye nka nin wagati in na Isu Mukutari Ba wagatiw tɛmɛlu la transition mɔgɔw nalen a kun welela ni ka taga ɲangili dɔ kun binnen don a kan walasa sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min na nka sɛgɛsɛgɛli in yɛrɛ e ko o sera ka kun cɛ wa k'a sabu kɛ a ma se ka dɔn ni ka sɔrɔ ale nɔ b'a la ni ka sɔrɔ a nɔ t'a la fo Ala nana a to a ka masaya la ni ka a ka kalifa minɛ an kɔni an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ya Rabi a ma halisa Ala ka hinɛ Sumeli Bube Mayiga la a ka tila ka jira malidenw na k'a fɔ ko Ala de ta y'a ka nin ye o tɛ jɔni ni i ma ban nali ma i tɛ ban tali ma o tɛ an kɔni an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ya Rabi a ma Ala ka a da yɔrɔ suma an bɛ bɔ yen nɔ Musafu an bɛ taa ko maa fila Guinéen fila k'olu nana ni fobie caman ye jamana kɔnɔna la Isu Mukutari Ba i n'a fɔ n b'a f'i ɲɛna cogoya min na ni an farala an ka finitigilakaw kan a ka ca a fila u ka baara bɛ nɔgɔya u bolo kosɛbɛ o kunnafoni de b'a to an bɛ taa Sirakoro Mekitana Sirakoro Mekitana nin ye an baramɔgɔlaka fila ye n'o ye Laginɛkaw ye Laginɛkaw ye an baramɔgɔw ye o tɛ olu maa fila de minɛlen filɛ nin ye Isu Mukutari Ba ka sɔrɔ fobie caman den b'u bolo biye noir biye tigɛlen don a bɛ f'o ma ko fobie nka
ani commissaire mu yɛrɛ filɛ ne ka minɛ sirakɔrɔ Megitana commissaire yɛrɛ a kurumun karila février kalo tile 11 san 2022 duna nga u ko ko an ka Fapiyɛnɛ Kulubali an ka n'a ka cɛdenw fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo ka sabu kɛ mars kalo tile 15 tɛmɛlen u kɛlen filɛ ni nga u ka baara fɔlɔ k'u bolo da ni maa kofɔlen ninnu kan maa kofɔlen minnu ni wari nɔgɔlen kun bɛ u bolola la u ko ko nga ko Guinéen fila dama tɛ dɛ u ni an ka commerçant ba dɔ yɛrɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Isu Mukutari Ba Tarawele o bɛ feere kɛ dibidani na nga fasirikala kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ to sutura la u kɔni minɛna ka sɔrɔ u kɛn bɛ ka wari ninnu tigɛ 200 biw b'a la 400 biw b'a la ka taga se 1000 biw fo 2000 biw a biye bɛɛ b'a la kɛ a caman de ne yeru u bolo o kuma Fapiyɛnɛ Kulubali a n'a ka cɛdenw u kɔni ye jigisigi baaraba kɛ sirakɔrɔ Megitanakaw ye ka tila ka u fo u ka kunnafoni diliw la Isu Mukutari Ba Tarawele ne bɛ nin de fɔ kuma bɛɛ mɔgɔ somɔgɔ mana kɛ tiɲɛnikɛla ye cogo o cogo i ka se k'i jija i ka an ka finitigilakaw labɔ a kalama ka sabu kɛ hali ni e balo sirilen don a la e k'a bila i kunna k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de bɛ olu fana bɛ bɔnɛ u ni na ka taa e balo ni o ye donc ni an kɔni sera k'an ka finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la ne hakili la k'a fɔ tiɲɛnikɛla caman bɛ yen bolo bɛ se ka da minnu kan. Musafu an bɛ bɔ yen nɔ an b'an kun da dolanci ka taa 2022 a kuma cayara kun dɛ cayara dɛ an ka stade kurakuraba in kɔnɔ ten Isu Mukutari Ba Tarawele n y'o de f'i ɲɛna k'a fɔ ko kunun jɔngala an bɛɛ lajɛlen an sira an kɛlɛ kelenw kan ne yɛrɛ kɔni dara ne ma sunɔgɔ nka ne kɔni sera k'a faamu k'a fɔ ko den bɛ bi a tabaga bolo et puis ne bɛ kila k'a faamu k'a fɔ ko an ka cɛdenw yɛrɛ tun bɛ ka dolan ta cogoya min na n'i ye a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko pression belebeleba tun bɛ u kan ka sabu kɛ maa min yɛrɛ kɛra sababu ye ne ka cɛlu don an kunna an yɛrɛ y'a ye ala ni a pression nana bonya a kan Isu Mukutari Ba fo a ma ɲɛ a ye wuruji sɔrɔ ka bɔ a ma kɛ ten nka an b'a yira lajɛbagaw la k'a fɔ ko fɛn dɔ jɛngɛnna o ma bɔn k'a sabu kɛ ni ala ma baasi kɛ nin kalo in tile 29 o tɛ an bɛ taa Tinisikaw fɛ yen an bɛ taa match retour ta yen Tinisikaw sera ka na an ci cogoya min na yan a bɛ se ka kɛ an fana bɛ se ka t'u ci ye dɛ an b'u ci yɛrɛ de kodi ne yɛrɛ kɔni jigilama tigɛ fɔlɔ minɛ ne kɔni jigilama tigɛ parce que ne y'a ye Isu Mukutari Ba o de kama ne bɛ nin fɔ n ka kumaw la kuma caman ne bɛ weleweleda kɛ an yɛrɛ ye dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ anw taara terrain in fa dɔw sera ye yɛrɛ nka a kɛra b'a fɔ ko fu i b'a dɔn mun ma diya ne ye u ka billet ko in billet ko in e fɛnɛ kɔni e ni mɔgɔ man di o n'o tɛ ne kɔni ye billet i tun bɛ n wele dɔrɔn n bɛ billet d'i ma o Musafu billet ko in billet ko in billet kɔni dira mɔgɔw ma Isu Mukutari Ba nka doni ale jinɛ doni kun ka nɔgɔn ni 26 mars doni ye kun mais o bɛɛ lɛ ta o la Isu Mukutari Ba Tarawele di cɛlu kɔni donna anw kun anw yɛrɛ de kɛ en tant que n'anw ka joueurs tɛ ka ballontan ɲuman kɛ an tɛ se k'u supporter o de ye problème ba ye i b'a fɔ ko tɔn tɛ bi cɛlu in donna an kun an n'u b'a ye Isu Mukutari Ba Tarawele anw supporters yɛrɛ de bɛ u ka joueurs pousser k'u pousser f'u bɛ fɛn kɛ mais une fois ni supporters fari fagara dɔrɔn i b'a fɔ ko ayi joueurs fari bɛ faga donc an bɛ kɔni ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an ka hakilinaw kɛ kelen an k'an ka samatatɛgɛw an k'u dɛmɛ ni dɔw ye yarabi Mali ma deli ka se yɔrɔ min ma nin kɔni y'an siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko ɲɛtugu ani panpan dɔrɔn de an bɛ se ka taa coupe du monde na donc an bɛ ka hakili kɛ kelen an ka u dɛmɛ ni dɔw ye mais n'Ala sɔnna ma an bɛ taa nin coupe du monde kelen na an bɛ taa n y'a fɔ nin sigiyɔrɔ kelen na e ko ten ayiwa bisimila Musafu an bɔ yen na an bɛ taa ɲɔnɔ ko ɲɔnɔ donso ɲangini min tun talen don k'u sɛgɛrɛ k'u yɛrɛ fana bɔra k'u ta ɲɛfɔ mun de fɔra yen Isu Mukutari Ba Tarawele nin kunnafoni in kɔni kun ye kunnafoni min ni a dira an ka kunnafoni dilaw yɛrɛ fɛ ni a bɛ fɔ an ka honorable yɛrɛ u ye kunnafoni dilaw de wele ni ka sigika baro kɛ sigika baro min kɔnɔna la ni u ye an ka donsow jalaki kosɛbɛ k'a fɔ ko an ka donsow kɔni kɛn bɛ ka kɛ ko ye sisan ɲɔrɔ n'a mara la sani u ka jamanadenw yɛrɛ lakana a bɛ ka kɛ siran fɛ jamanadenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la honorable Jajeba ani Amadu Araba Dunbiya
ninnu de ye nin sigikafɔ in kɛ Isufu Mukutari Ba mardi don tarata don marse kalo tile 22 maison des aînés la a kɛra an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ nka u ka kuma kɔnɔna la u ye donsow sɛbɛkɔrɔ jalaki k'a fɔ ko donsow de kɔni kɛn bɛ ka kɛ ko ye sisan u bɛ maaw bolofɛnw minɛ u la fo ka taga se ka maaw yɛrɛ bɔnɛ u ni la o de kama donsow fɛnɛ ye u sigi ka a lajɛ donsow ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen ni o fɛnɛ bɛ donsow ka kuma lase ale fɛnɛ kɔni ye kuma ta a ko ko ni kɔni ye kuma min ye olu yɛrɛ gan u kamana la kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ u ni maa kofɔli olu yɛrɛ jɛra élection tɛmɛlen olu voter'u ye fo k'u a to u ka se k'u sigiyɔrɔ sɔrɔ ko mais ko bi ko ni a fɔra k'a fɔ ko olu le bɛna olu jalaki ka ni kaji bɛna kuma in ta ka da olu la ko a bɛ bonya olu hakili ma kosɛbɛ kosɛbɛ o kuma ko jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka wuli u jɔyɔrɔ la yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na Isufu Mukutari Ba ɲɔnɔmaya tun sufelen don dɛ surtout Farabugu sɔnni yɛlɛma ko Farabugu i taara ma taa yen anw tɛ se k'a sufeli dɔ parce que nin ko in bɛɛ kɛra a m'an ka voyage bali o d'accord Musa Fa an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka artiste ba Abulayi Jabate an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a ye sirabaga kasara kɛ Isufu Mukutari Ba jamana in yɛrɛ kɛlen don jamana ye sisan a bɛ n'a fɔ kunnafoni tanya bɛ an na an kɔni bɛ se k'an biri dɔrɔn ka kunnafoni dɔ fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'o kɛ ko ye ko min ni u bɛɛ lajɛlen ka sin ka dugu minɛ yɔrɔnin kelen i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛlen an y'a ye k'a fɔ ne kɔni den don nka a bɛ se ka kɛ e fa ye Abdulayi Jabate ni a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Isufu Mukutari n ko lase accident kɛra ko effectivement accident kɔni kɛra nka sen de kari la mais k'a fɔ ko a yɛrɛ sara a masa kɔni hali sisan olu yɛrɛ n'a sigilen filɛ ne baro la Isufu Mukutari Ba o de kama an b'a fɔ sanga a n'a ka waati ne bɛ nin fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɛlen don kunnafoni dila ye n y'a kalan kɛ o ma kalan kɛ o n kɔni bɛ n fili a cɛla dɔrɔn walasa n t'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ i tɛ se ka ko ɲɛɲini cogoya min na fo k'a mɛn ten tɔ dɔrɔn k'a ta mɔgɔ an b'a dɔn k'a fɔ Abulayi Jabate ninnu y'an ka yiri belebelebaw de an ka yiri sunbaw de don Abulayi Jabate ninnu an yɛrɛ t'a fɛ olu ka sa yɛrɛ k'a sabu kɛ sisan mɔgɔ minnu kan k'olu tiɲɛ ta an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko tiɲɛ tabaga t'u bolo parce que an ka sisan seko ni dɔnko bɛ ka taa sira min kan an b'a dɔn a b'i ni kana tunu donc Abulayi Jabate minnu b'an bolokɔrɔ kɔnɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ya Rabi a ma Ala ka si jan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'u ma n'o tɛ an ka cɛkɔrɔba bɛ yen a kɔni a sen de banana mais k'a fɔ ko a yɛrɛ fatura Isufu Mukutari Ba a bɛ nin na halisa an bɛ dugawu don kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ amina amin k'a tɔɔrɔ dɔgɔya amin k'a tɔɔrɔ segin kɔ i ma dege kuma la mais min y'i dege kuma la o de b'a to an bɛna an ka bi kunnafoniw kun cɛ o tɛ folikan jumɛn b'i bolo k'o di an ma lajɛlibagaw n'a lamɛnibagaw bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka cadreurs fo n'o ye Salimata Kamara ye ale de b'an ka an filmer an ka foliba bɛ s'a ma o ka kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an filɛlibagaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn olu minnu sɔnna k'u sigi ka anw lajɛ nin wagati in na n'i y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn durula tɛ k'a fɔ i tɔrɔ fila bɛ dugu ma ka u fo u ka sigi ka hakilisigi la ni ka anw lamɛn o tuma ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an dɔgɔkun wɛrɛ ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bayɛlɛma k'a d'u ma u ka to dun ka cɛɲi na an b'a f'u ye ko u k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ